Chokoroba. Never pay my home sim like it. You seem like what anything. Chokoroba. Mene to me, Minega Jubiama. Jaja, mo Jubi. Follow Clela. Ukuma for home Sorobani, what Chorobani, Kela Donga, the new Soroban in time. Maybe Okuma te Chokoroba de Duman ya Jubi. Come here to Chokoroba. Kalikan ke buram so plate nyo so reka so pere ko gogo bora atara ba fe no ba ya ke abene de gaso ka ta gogo bodo ma fo na bla bila e ma gogo nyini u ka so I ma yoro nyini foi me itara a koromso no fe kana noyi ka gogo to akunfe ka soro bembe be dugo no eni gogo be makane du me e fo ka bo abela ka be turuta ga da gogo kilungu no nimso ne ke mai ni ka folo gogo muye e ban gogo muye ne be to ko do doan awo gogo daga wuli teri de ni gogo daga wuli teri teri gwansa ne te teri gwansa yi e te teri gwansa ne de kera sababu e ka gogo ni madu janya ila nyogo na foka na se kuruma donc ne te teri gwansa yi ne ke ni ka folo hal ni yete ibaraka ti mo bunyana ne nyona tengoro basije e kera done ka dukoro ngoy man ki bismillah iko ko bismillah kote no majigi e la fro ni asoro ne e furleno e te bonya ni e te bonya bioro la e manga te kera ne segera ne kuma tafiyo e tubelo kuma bonya da I te kro
Ndemzo. Nam. Somgo be. Toro se. Bismillah. Se. Bajite. Toro se. Ndemzo ari. Alhamdulillah kadi. Somgo be. Bashi fushi. Aba. Se. Aba. Se. Nala de. O benero. Oh, koro bente chero dum suri. Weche. Somgo be. Bashi te. Ina le uranna. Ina le buraina. Kuna ibore ya. Bi ina le. Dafo. Chokoro. O mo garba kuma na tene bole ya. Avec les maron bole. Aka koron kuni. Nga. Okay. Ina na buya masigi na yimabi. Buya masigi. Awo. Mwila ka ala magwe nga kira magwe. Kasi maya. Iyo kuma mu fonye. Ala ibarika ru kuma ka. Ani ka ketaula. We ala ka kai. We kira ka kai. We sane ka kai, we kono ka kai, we dangu ka kai, we sibi ka kai. O bali faro ifaga tileni. Etmen kuma fi chei. Etet musika na ne mining. O ekoketi dogre. Terimuso gwanzango. Anjini no. Antara yini eso mo ko do bi antara yini. Ayi kana ne so mo do. Iba ke ka nyere no tie. Jamuso inemi. Ayi ne de nemi ne de kika duchi gone ka nemi. Afuru no fulo do bora eku. Kika duchi gone ka nemi ne. Ni ne ko ka be do nga du gona ya. Abedo. Ne ta de nga due. Wa pe mi ka ni fere ne boke. Bita temene kofe. Bita temene kofe. Hali kenema kana kare ka fo kiba maininga ala tutu kra dunka sogona. Bita mbe bita to ni te bibulo ite boya kama ni te no tibulo muso gwaranga da ka bokale kana dado muso fudule ku wala buta ka to bola to buta ka pe bola wa to gora ba ko no bone mare ko no ete boya ti fafe arjine ani jahannama edo dano sisa fe ba fo ko ni jahannama sira ni arjine sira nega arjine ko do ni ga jahannama ko do amune kempe de bese ema ni ko sugune ni no be dutigi do jahannama hali ne do na jahannama ko da mun be siba a fe me sene ma de cho a fe me so ni saya tima ne to la de akira chokoro babi na kaso ne tere ite ya ni sigi fo la kan no kwa ala ne ma kila de atibule wa ne ma kila wa atibule wa abe ne ka dan fulo de ba kunguro ina ko na ki jawo afo kakena ka tela sigida na mi jawo atwe wa dile ile kana me mo ma gwene ana du sugulo de nyoko na khabo kleni balia de ato na ta kleni bala be sine de kofe wa ko ma ke ake chogodi da be sine kofe wa e de dai ga duyo ne ta ga duyo chogodi e de dai ga duyo mu na mana khadi e ko mo mi te shiga so te shiga so ya ndem se keram da tsaka ku e ka ga kuma ke ne ka kuma gwe ka ta kasi kuma yeminke esige bo kala e kana me e jo sanya na ngata roja e kanela me kuma yeminke esige ba kala ma dugu ngono ya ni eta kala ma ni ba aha fo eta ko besire ya kumba kono ma do demi na maruja ta tere adoko ke yoro eto kala e gilo sa na e ka du to be jien be da e kana na me na mi fina e ma fo ko maruja ta kono de wa kadro ke karim ta kono de hali tunga fo ko ne ta kono de kapsa din karim de aya fo fini moni ne bo simri ka ja tori no go atala ni dumba ge ka gene ntagwe suno ika du akaranye yoro akaranye ta bo ngaso sege enye bole do iguram sofe mo kuta ita ge ngira ta bo ngaso ni ita ge enye bole do iguram sofe nka je bo fe atato la je ke e furleno ene ala ta muso furle ke ko le batara mo kuntan nunu ne be nunu na yo ngona de be mo ya furu sa ka duti ne ka duti ti ya wa furu ta sa batara de chorwa mbori fe ya fo chugamna kerati ne bore fe andro oduguje mbora ko me gan sina yala ni chorwa ye nyoyi noy mche fake Iburange. Jawaya sura bega na ne nyini ndi kama. Ala yake anne yo sura damu. Agara kuma yede. Nat na nyongeri ne koro. Atete menino. Ayene taw tega ma oro ni be. Kono ti da oro la tukune ale ka sokono la. E dunsu. Ne fana dula su. Mo to flo ko more la femi ni sungalo la.
Nyo sɔrɔ sungalama kɔnɔ na. O kɔni o ye wurudi minɛlen dɛ. Wa debi diɲɛ kɔrɔlen an bɛnbaw ka sira kan. E kɔrɔlen. Bamananya ye layidu kan ye. N bɛ layidu kan bɔ n'a ma ɲɛ i nana bonya ma se. Sɔnkoma ani bankoma. Cɛ min tɔgɔ donna i k'o bila, muso min tɔgɔ donna i k'o bila. Layidu kan dafara, sɔn kɛr'o ma, bɛn kɛr'o ma. N'i sɔnna min ma, ko bɛ kɛ. Ni banna min ma, ko tɛ kɛ dɛ. I ka cɛw bila, i ka musow bila. Du ka diya, kabila ka diya. Jigi tɛ mɔgɔ la Ala kɔ. I jɛlen. I ka jɛ sanɔ, ka jɛ dugu rɔ, ka jɛ sen na. O banna. Ko barika. O barika. Denmuso. Naam. Ko t'i la. I fa ye kankelen k'i ye, i fa ye layidu. I fa ye sira. O de kama a bɛ fɔ ko denmisɛnnin ka mɔgɔkɔrɔba baro. O de ka bon. Fɛn dɔ bɛ yen a tɛ kɛ mɔgɔ tere la. Mais a bɛ di den tere la. Tiɲɛ. Hakatu woi. Bai mano ko. Dom se eta mano ko hakati la. Mai. Ne ra sigilen da bari be bana. Mramso. On bora ni nyugo mana kola. Buna na mate. Fo mo wal fi ki ra bunya de ki ra sigi sotala. Il faut ni mo ki fini. Awo. E mane ki fire la. Ni ra tan lore. Tendo. Netalo. Brange. Miedo da ragante me la sugo busoro la. Non te. Kabini go do na bi wona ya domina. Ni muso imba no fe. Wa mbrange. Me kuma kelen fi yana bi. Bembala be do na ni gogo chewo. Gogo be ga jama ni mu ke e mawo. Fen do na e ga bi wona ya no e kelela kai. No e fonyo ngwe. Murage a bel juga ni muso gele ni la murage ni muso mai ni alli ni dona eni chela garche san ibati ke kabla milamso iya kuma ne che mai kana ne ni ganda ro kana ana ne ni ga munari ko ne gogo lado ko ke labo ko ne tlara ko ka gogo labo ko ka tla ke lado ko ne chekoroba sugu de be kan ka duci ko ne chekoroba tama ga do jahanama kono ko an wala do ko an ka bara do ko le de be ne ga lu mara ne anyi ni ga sisan ko ne go gogo muye ko gogo terimuso gwansa mbramzo ni asike ni ta furu de kono ai ne wonna fa mani ko ma tun furu la ande ni be furu kono ate furu robi mbrange ni na ne yini dugu kono ka da famela ko ka kene ka adande ka fo ko ne bole ko ne tara ko kono bara mi flele la ko o te mabjanta ko ne taro ta mo yere wa ko te wolo e ka ko ayo kuma de fone na sa ko ne te min kalama kale bulu fone sa ko ne hayla ko marjanta e kono bara ni ko marjanta to de ko marjanta ko ke taawde ne fina ko aba ro sa ngo kasa
Marijan côté de a dogoka côté de ngwali tunga fo ko ne ta kono baradi ngo itemi kalama fo ka ta saya se an be masa nge te bonne ka dukuna ngo bo bita kofe akana nan suron ka so ka fo ka kada mana kan fo ina ko akana bwa ka so ka fo ka kada mana parce que gogo ma ina le fe mais mi ni fere muso yin toy anya ne nya nani est ce que abe jotu gunya atmele yini dugu gona ga dasa go fo ni ma burange dongelen kala la de on fara nan jonjo orola e ka ma yini ga to fe nya no ne ni mi dugu gona burange ka tereke ka yini ga dala kana akona ko fo ka sa kata dalo sinama woni nyon che tu miramso boni nyon mo sugu munu be dugu nya fe au lieu de bakata mo ka furutuma sa kata mo ka duduma ti mais ni tedo ne ka so yanko ne be ga mi finyana ato ne ga boni chogo ina ni gogo du ngone ya ale fana du ngone ne fana du ngone ale du ni kaline kale ti dalo sinama woni nyon che na sera ka nya jo ne nyala ka siga kan tuguni ala dele ala ka ne nyima bota nyala sonama ama nya na bodu ngone yo miramso gogo reblen kanela ni mesa ko gogo e borle ima burkata faso kuro fi beti burkati damusu bona kaso gogo tara le fea gogo tara le fe burangi janya ta ko ma ne te kuma jigi kodi ne be se kata ale yini jon fe a terimusoni bara terimuso era ta fo terimusoni o tere ga kuma na le o re pa ma ne ko ni ga wuli ga gogo no mo wo gogo sumo ife burangi ta nyini ngali ke ni wala sa din somo ko amase enu ini joro fa mene ya to ni yanma sumo wo ka efe ate efe burangi o chala gi jugure ite wuli i wuli tumala miramso ni côté o te passer bibe ne be tasser a somo fe nyamina o be tasser a somo fe kado mana nyero kanyo funi mais ni terimuso no côté a c'était le de ka so dala o angala de la ga hagi ma dai mais moto de ni wa nyi dala wa se ko la we aka kara kana duko na fana go ma boli woro fosi soro kati khalifa fala mati khalifa bala fo awa ko bana ga wani go woche